إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المسلمون، مما صح عنه صلى الله عليه وسلم من طريق عدد من الصحابة رضي الله عنهم أنه أخبر بقربة الإسلام في آخر الزمان. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: بدأ الإسلام قريبا سيعود قريبا كما بدأ فطوبى للقرباء. رواه مسلم. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن الإيمان بدا قريبا سيعود كما بدا فطوبى يومئذ للقرباء إذا فسد الناس. وأن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جاءت يوم ونحن عنده طوبى للقرباء. قيل: يا رسول الله من القرباء؟ قال: الناس صالحون قليل في أناس سوء كثير من يأشيهم أكثر مما يؤتيهم. رواهما الإمام أحمد وصححهما شيخ أحمد الشاكري. أنبياء الله تنو mbaya fajjali ambe anyini alafiya ka an kisi ka banyiru kun toro manan ka bara jugu nyalay jom min kanda mogote suru min bo fili nyalay jom min fana fili mogote suru min bo kanda ambe seriya bato fen site min ka bato e ni ala kelempewte jonyogonte alala mbe sharia muhammad wala ka jondo wala ka cire ndo kisini nema baka anaka dunkewu anaka sheybawu ala ku kisi min kacha kosobe no temena ka boye adama dewu aya tigi ala kelempewu bato masammi nyawuda mogo munun temena awunye ala deye ulu fanadda ayala kelempew bato onake sababu ye anasira lanye silamaw abe hadisaw kono hadisa munun sahara kabo ciden bolo kabo cheba jate chaman ka shiraka uya fo sewo seba uya ma fula kabo ciden bolo ko ciden yanke bariya ko jiya laba ko silamiya beke tungaranke de kanu bagatala defa bagatala deme bagatala abeke tungaranke jinya mugo jama'u cela jinya laba cide nyofo o hadisa udo hadisa na nabi hurairah bolala kaje kabwama ako ciden ko nin silamiya adaminana tungaranke ya de la ko abena laba wo tungaranke ya la ko mi adaminana tungaranke ya la chugumi
akomme ciden ko tuba lil quraba nar jannabo tungaranke udede jiya laba tungaranke munun islamiya sugumi nye tungaranke ciden ko arjannabo tungaranke ude ni hadisa muslim hadisa imbo hadisa wore nana sadi ibn abi waqas bolo ako ciden ko nilli maniya adamina na tungaranke ya dela ko limaniya bellaba tungaranke ya la koma adamina na chogomi me ko odo ko arjanna be tungaranke wuye ni mugo ciyana wakati mi nulu benya arisa wore nana abdullah ibn amri ako dondola ko kulu to ciden fe ko ciden ko arjanna be tungaranke wuye ko ulu ko cide o tungaranke wuye jownye ciden ko mugo nyuma fitini wude do nube mugo jugu caman cela mugo munun bu soso nu te so tama o de kacca kateme mugo munun be tugu ko ni hadisa fula min fula ninye imamuna ahmadu yenni hadisa fula yimbo hadisa dombaga min be ko ahmadu sakiri ako hadisa fula inka kene umbalimaw ciden ka kuma fule dinya bake kanyana ya nunu fana kono bi ako silamiya damina tungaranke ya dela abella ba tungaranke ya dela mi arjanna bo tungaranke ude o tungaranke u ako mugo nyuman fitinu nube mugo jugu chaman chela mumbu soso de kacha kateme mumbe tugu ko ye hadisan na chogodo be humul ladhina yuslihuna ija fasada an-nas ana chogodo be ciden kulu de ye mugoye ulu be nya tuma minni wakati minni mugo to ciyana ni silamo to ciyana wakati mi ulu tungaranke ubenya ni nya na chogodo be humul ladhina yuslihuna ma afsada an-nas min sunnati ulu de mugoye ni mugo to ye min ciya nka sunna la ulu badila ni mugo to ye min ciya nka sunna la ulu tungaranke de badila o fi lafji anana na chogo de la humun nujau min al-qabail kiren ko tungaranke mugo fosi le wonde do nu fosira ka bo kabila kono ka faranyogonka iba soro nin kabila kono sunna mugo cinya tigi kelende bala nin kabila fana kono sunna mugo cinya tigi kelende be kabila mumala nin kabila kono sunna mugo cinya tigi fula de be kabila ina nin kabila fana kono iba soro sunna mugo saba cinya tigi de be udu de fosira kabo kabila kono ka fara nyonga tungaranke wiye ulude o ciden ko mi arjanna be ulude demelen do fana doni ke bawu ya yira folo nka silamiya tungaranke ya ani jiyan laban ka silamiya tungaranke ya utekkelenya doni folo silamiya tungaranke ya utunga dogode ube tinya tigi ni koni kera silamaya abbe tinya tigi me aka dogo kafiru celade shiden nya damina makka o chogode la kana madina chogola anaka shebon ulu tinya tigu utunga dogode oye folonka silamiya tungaranke ya silamaw de ka dogo kafir kacha me jiyan laban ka silamiya tungaranke ya silamiya kacha de me munun fana tinya tigu ye silamaw cela ulu de ka dogo sino silamiya miliyari de be jiyan kono sisaw na site silamiya tinya tigi ya site silamiya nyuma ye silamiya nyuma be ni silamiya miliyari min be jiyan kono sisa silama nyuma bu cela fitini silama nyuma ucela ukadogo minye sunna mugo ye munu nya ciden ka sunna mina ka qur'ana mina ka ciden ka sunna mina kome mugo nyuma untemena nya bara chogomi ode ka dogo bi an ka wakati laban ka tungaranke yali yode
ciden ko de ma ko yati ala nasi jaman alqa'im ala dinihi qalqabid ala jamr ciden ko de la ko wakatu dobena hadama dewma ni mogo min ko nka jonka dina cinyaka ciden na ka shebo yake cogo min ka fo cogo la ka ke cogo la ciden ko be ko mi tasuma kami bi bolo ni ko ibe joni silamiya cinyaye ka jwa ka ko mi ciden na ka shebo tumba ka cogo min akwa be ko mi tasuma kami bi bolo iyere ka du kono yere folo demba ya la be ko mi tasuma kami bi bolo kin kono na bo cogola dugu kono na bo cogola jamana bo cogola misiri kono na bo cogola silamaw cebo cogola abe ko mi tasuma kami de bi bolo ni bolo kurlemba ma dina cinya bi ka joaka ciren ka sunna haqiqa bi ciren ni sebo yake cogo mi anka tugu ko ku kala hala bela o kera tasuma kami bi aka jugu tasuma kami re bi kanyana ma yakoni ni ko sunna yere haqiqa na ciyani dina ciyanka joaka tasuma kami bi bolo odi ato cide hadisa wala ako wa ma antum fi ahli shirki illa kasarat albayda fi jildi shawri sawda aw kasarati sawda fi sawdai fi jildi shawri al-ahmar muntafaq alayhi ciden ko akum mu'minu aw mushriku cela mu'minu aw kaddogo mushriku jama cela abe komi shijenkele na be tura fima farikolola akaddogo mushriku cela abe mushriku kono silama obe mushriku kono de komi shijenkele na be tura fima farikolola obe shi fima kele na be tura blema farikolola aka dogo mushriku cela o cogo de la mushriku kacana wuye inye hadisari ni buhari muslim bennaka walmo ninde koso ibn qayyim rahimahullah alayya kuma do fa ko ahli al-islam fi an-nas quraba ibn qayyim ko ako silamaw mogo to cela kafiru cela mushriku cela munafiqu cela tungaranke wudero أهل الإسلام في الناس غرباء مغو هذا مدون توجه السلام وهذا مدون توجه لتنغران كودو والمؤمنون في أهل الإسلام غرباء أكون مؤمنون فنا سلام توجه لتنغران كودو وأهل العلم في المؤمنين غرباء أكون دونك بغو فنا مؤمنون تشيلا تنغران كودو وأهل السنة الذين يميزونها من الأهواء والبدع هم القرباء أو أكو السنة مغوفنا منهم بالسنة دو كابو نندمو تشيلا كسنة بو بديا وتشيلا أكو ألوفنا دي تنغرانكوية مغو منو سنة مغو منو فنا بالسنة دو وبالسنة فرنفانشيا كابو نندمو لا كسنة فرنفانشيا كابو بديا لا ako ulu fana de tungaranka wiye tugune ako wadawuna ilayha ashabirina la ajali mukhalifina hum asaddu haula qurba aw akum mugo munun fana be wolelike kata sunnama mugo munun maso sunnama mugo munun yusoso ka sabali usoso bagaw ka tora koro aw akon nunun de fana ka tungaranke ka gele katema tobeka bi ni mugo min ko ne ka woleli ke kata sunna de ma ewa ni mugo munun mabbe munu nye sunna soso ube kuma jugu munun fonye ube tora munun kena nka sabaru koro nka ninka sunna bila nka ninka woleli bila akun nunun fana de tungaranke kateme mugo tobeka ako walakin hum ahlullahi haqqa akun min nunun de alaka dunko ye cinya la ununun de alaka dunke wuye munun be woleli ke kata sunna ma de mugum min maso sunna ma ni yen soso ibin kele ibe tora be danka nsabale mba koro ntinka woleli bila akon nunun de katungaran ke aka gele kateme beka akon min nunun de ala yere ka dunke wuye ciala la qurbata alaihim akon tungaran ke yate nunun kade إنما قربتهم بين أكثرين الذين قال الله عز وجل فيهم
wa in tutin aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah ako nunun de alaka dunke wuye tungaranke te ya nunun ka tungaranke ya te nunun ka ako pasika ka tungaranke ya be jamakulu de chela jamakulu chaman de chela jamakulu chaman minni ala yere yu kofo ni ala ko dugu kolo mugo chama ako ni tuguru ko doro ubi fili kabo ala kasirama donc cinya tigi tungaranke u be nin jamakulu chaman de ka tungaranke ala jamakulu chaman minyere ni ala yere kuma ni tuguru ko doro ubi fili donc uluka tungaranke be nin jamakulu de tungaranke ala tungaranke ya te uluka faulaika bun khaymu ko nunun fulede munu ni ala ko dugu kolo mugo chama ni tuguru ko ubu fili kabo ala kasirama faulaika humul quraba min Allah wa rasuli akwala yen yere nin jama min fode akon nunun de ye tungaranke wuye kabo alama nunun de tungaranke ye kabo chidema hiya qurbatu mawhusatu awa ulude ka tungaranke ye tungaranke ya nyana filena ma tungaranke ya min nyana fi be nyogonna ulude ka tungaranke ye woye mana filibantiu ni ala ko ni dugu kolo mugo chaman be ni tuguru ko do bi fili ka wala ka sirama de donc ulu filibantiu de ulu filibanti jama de ulu yere de tungaranke wi haqiqala parce que ulu tungaranke yara ka bo ala de ma u tungaranke yara ka bo chide ma awo ka tungaranke ya fana tungaranke ya de mindo ani nyana fi de be nyona mais mu'mini ciya tigi o te tungaranke ulu ye ala yere ka mugo de haqiqa wambalimu bun khaymu yemmi fu am fulo de kono bi silamaw kafiru chela an ka dogo mu'minu fana silamaw chela bi u ka dogo doni ke bagaw fana mu'minu chela bi u ka dogo sunna mo fana doni ke bagaw chela bi munum be sunna ni bidani nindungo bo nyogo na u ka dogo welele kelaw bi kata sunna ma nu be sabali tora koro ulu de ka dogo na be ulu de ka dogona be yebbi parce ko turna u kun ka de ambe wati min nabi ni mugo min ko sunna ciden na ka shebo be min ka ye ciden fodoro ani ciden tun ka sunna ko mugo ka tugu ciden ko fembela ede be ke mugo ko gelentigi yebbi ede be ke mugo yebbi ko ye dictateur ede beke mogoye bi koy ka kuma chogo mani ede beke mogoye bi koy be mogo fara bi ni mogo min ko chide alaka nabi nyuma an ka tugun na nyuma ko aka ko bela aka la hala bela ede kera fendom bali ye bi ede kera naluma ye bi ede kera bi koy be mogo sagi ko ede kera mogo ye bi koy be mogo fara ede kera mogo ye bi koy e ko golentigi cide nyen ni fo sallallahu alaihi wasallam bul khaymo en ni fo bal ma ambe nyana mayo de kono bi mais o ko gelentigi ya min be fo ima o dictateur ya min be fo ima o kuma chogo bali ya min fo ko aka kuma chogo mani ulu min be fo ima de sabalo koro ikam munyu awa ini min bo nyogonna ini munum be nyogonna la bi ede de mu ka bara ikachia ute sala ute se ka duga cide nyo fana fo لا تجال تائفة من أمتي جاهرين للحق لا يضرهم من خجلهم ولا من خالفهم حتى ياتي أمر الله وهم وراء ذلك جيرون ko jamakulu tewuli ne kamantona nu jolen be cinyaka udemelendo fana ha jamakulu tewuli ne kamantona nu be cinyaka ujolen bu ka cinyaka ubu ka cinya bange awa ala bu deme de fana de ala bu deme de fana mogo mu nyu u demeli toyew mogo mu nyu soso o te foyi toro nunun tiguma fo ala yere ka jiya wuli fo jiya wuli surunyali u jolen bu ka cinya ka u demelendo taifatu mansura ahli sunna wal jamaa munun ko sunna haqiqa cibe na ka shebo ni tabina taboloka dina ka bara o chogola wurule togoy ko taifatu mansura ko jamakulu demele o firqatu najiya wulude jamakulu kishilenye jamakulu min kisira fili banjama jiya kono u kisira bidew ma jiya kono
walla garu be kisilla jaba mafana ule ahli sunna wal jamaa ala fahmi salafus salih munun ko sunna qur'ana sunna mo nyuma temenon ka famuka ulu de jama kisilenya jama min kisira jiya kono u kisira kabo filibantiya moni bidiyawma la garu be kisi ala kala jabama o u demelen do fana de sunna haqiqa ni sunna ciya o tese ka duga kabo jiya kono ndina damina na sunna inde mani ndina be laba sunna inde la jiya be ni jiya wule surunya na sunna mo de be ke dugu koloka ala be finye sumalen do de nati abe ulu numina mo jugu be to dugu koloka jiya be wuli wuluka dina damina na sunna de la bella bani sunna de la ate bo jiya kono barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الإسلام بدأ قريبا وسيعود قريبا وهو يارج بين المسجدين كما تارج الحية إلى جهورها وأن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الإيمان لا يارج إلى المدينة كما تارج الحية إلى جهورها بل anko jiya kono silamiya tiya tigu sunna mo ka dogo tungaran kewdo me o sunna mo tiya tigi be yoro tora kumalama be foye kewale tora lama kewale be kila ki toro ambe min fuye be yoro sabati ika sabali ede tiya tigi ede alaka dunke tungaran kayati ka koyi jamakulu filibanti bidia mo de tungaran kawye ulu de tungaran kayara kabwala ma utungaran kayara kabochi de ma uka tungaran kaya ni nyana fide do me echi yatiki ka tungaran kaya tika mal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada'i wa hasuna ulaika rafiqa sunna mo ciya tigi tungaranke ya tika isabali imunyu isabati yawmal qiyamah ala ko man yuti Allah wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika mal ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasuhada'i wa hasuna ulaika rafiqa ala ko mo tugura ala ko itugura ciden ko yawmal qiyamah ebe faran nabi nyuma udeka ani ciya tigu ani shedi su akom mo min ni ka jenyogo kera nunu de ka jenyogo nyana tungaranke ya ka jenyogo nyana sunna mo be mo tugura ala ko tugura ciden ka sunna ko yawmal qiyamah do be faran nabi nyuma ude ka wa siddiqina ni ciya tigo Abubakar Siddiq nunu wa suhadaya ni shedi su hamuja nunu wa salihina ni mo nyuma wa hasuna ulaika rafiqa ala ko ka tama deni ka jenyo nyana toratika ay sabataka sunna kade amba do mo ko ni sunna be dumin ko be kabila ni ko hari ni adona bana fana muso benentala tora bi boloni nunu be famfelala ni ko sunna bi sunna cinya bi du kono gerente bi kay degunendo kin kono idegunendo dugu kono idegunendo misiru kono idegunendo jamana kono idegunendo me sabali de ede ala ka dunke eka sigi nyogon eka je nyogon nabi nyuma de do ika je nyogon cinya tigu de do ika je nyogon seri su de do ika je nyogon mo nyuma de do isabati toratika munyo ika sabari wakati kunkuri do abeteme ewa ede buka bara
uti ka sanfe la soro jahirin ala li haqq e ka ciñayinde be ku sanfe bada utu ka sanfe la soro bada ala bi de korota uka bada na ko katafu koko la ala bi korota uka galon tigi galon jama ciña tigi ako katafu doro ala be de korota uka aye sabati aye ciña ñina ka sabata ka ciña be ciiden ka sunna de dambali maw asto bengalo ni ciiden ka sunna intala fahamu salafu sari asto bengalon fikri ani bidew aya yere kulo suma ewa mbalima ni jiya labana ala e onye labana karisa fula min fo ciiden nya yira nafana nin dina abora makka ni madina de dina be laban makka ni madina de gale folo nin dina bora makka ni madina de awa hari sisa mogo ni ko dina nyuma anyini makka ni madina jiya laba dina nyuma be laban makka ni madina de no be dia mogo min yo kadia no ma dia yo kadia yede munafiqu be jamana munun tanu jamana munun foy tula ni seyba nanute jamana udo fo tula ni kaburu bato ni bidawute ubeta wulude tanu saudiya nununka haramun nununka ni islamiya damina na makka ni madina de hari sisa ni islamiya nyumate jiya yoro shi ka makka ni madina bo ewa hari jiya laba ni islamiya nyuma abel laba makka ni madina de aburata ka hadisa nana bukhari muslimu kono ciden ko ni islamiya ko damina na tungaranke ya de la ko abel laba tungaranke ya de la ewa ko ni islamiya ko abe fara nyogon kam misiri fula de nyogonche misiri fula de ni nyogonche ko ni islamiya be misiri fula de ni nyogonche ko makka misiri ani madina misiri inna al-islam ya'jiru bayna masjidayn yarid bayna masjidayn kama tarijul hayyatu ila juhuriha ciden ko ni islamiya ko abe fara nyogon kam misiri fula abu ulu de ni nyogonche na bora a charila kata jiya yoro ni jiya laba kum silamiya imbe sagi ka boli kana ka fara nyogon ka misiri fula indela makka misiri ni madina misiri ako abe ko ni sa bora aka dinga kono kata yala na sagi wakati sera na be sagi kana kadwa ka dinga kono silamiya mfana akum folo damina na wahaw jigna ciden ka makka de o ko fe silamiya nyere ka charini fangay ka jinya soro o kera madina de tumami ciden sigira madina yedde me bagaw soro jihadu wulila cida silamiya charina ni fangay ka bo madina ka jinya fambe soro ewa yoma ewa jinya laba fana silamiya abebe sagi kana madina de tuguni asarila ka bo madina ka jinya soro chogomi de ewa na ciena jinya fambe anyumambe sagi fana kana madina de hadisa fula dena harisa doyin ko silamiya imbe misiri fula indi nyogonche makka misiri madina misiri harisa fula na abdullah ibn umar ka hadisa akoina li imana la yarizu ila al madinati kama tariju li hayyatu ila juhuriha nimbe muslimu kono tidon ko silamiya limaniya ako abesagi kana madina de komi ni sa bora ka dinga kono kata yala na besagi kana do ka dinga kono chogomede awa ko silamiya kun folo a charilani fangay kabo madina ka jiya soro awa ko jiya labayin fana ni silamiya ciyana jiya jamana bela jiya dugu bela anyuman besagi kana sigi madina de donc min be ka dina ciya nyini hari bi dina ciya nyini nyoro shite ka makani madina bo ate jiya jamana shite jiya dugu shite ko ni silamiya nyuman be dugu min kono ka makani madina bo min be silamiya nyuman nyini hari biya be makani madina de koy abe jamana munun tanu sayba nanuka abe jamana udo tanu te foila ni kaburu batote ute foila ni kiri jugu tigete hari bi makani madina kiri be tigani qur'ana ni sunna de ala kasariya abu doronde bolo yite kaburu ye jamana min nite kaburu ye keneka na be so abarika be nyini woye saudi jamana doronye kaburu te keneka ye kaburu min barika be nyina te maulidi ka ke keneka misiru kunan fule maulida ita ye saudi trottoir beka jakko makani madina te
hari bi wulu de do bidiya bangalente na be ke jamana kono ni be ba ya te bidiya bangale kene ka jamana kono hari ni bi ka bidiya ka ibaki ka so kono dogola me kene ka ate kaburu jamana kono ka fo kaburu de fulen ni nya be so barika be nyine kantigali be kala te kiri be tigene qur'ana ni sunna hari bi wala mbe min fo silama nyuman be ye silama nyuman be anka saudiya kanu anku defa anku kanu anku defa e wankan ka dina tiya nyini hari bi nin dina tiya adamina na yende abora yende e wa hari sisa be yende jiyan laba be yende kiden de ka kuma yen nunu nya hadisa sahalen kono donc ambe ala delala ka famu di silama uma sunna kanu dina kanu ala ko ke silama we mais silama chama foitu bila saudiya fonturu la tauhidi mimbe sunna mimbe salafu ka tabolo mimbe de wodi munafiki chama bil controla wodi bida mo chama bil controla nu tu fe utese ku kanu tese ku tanu parce que nima tauhidi kanu tese ka saudiya haramu fulamu ko kanu nima sunna kanu tese ku kanu nima salafu tabolo kanu tese ku kanu parce que ulu ka bara ye ka ni fen sabati alquran wa sunna ala manhaji salafu salih ulu ka nyana ma benni sabade ka qur'ana ni sunna salafu salihu ka tabolo ka sabati ulu ka haklina ninde ulu ka kele bebe ninde ka uka ko bebe ninde ka bonni mugo mi manni sabak kanu doroite se ka saudiya kanu ni mugo mi manni sabat defa ite se ku defa donc ni yaay mugo bo saudiya nunun kontrol da ku lagosi fe ngorete de tawhidi manda tigiye sunna manda tigiye salafu ka tabolo manda tigiye ni man nunun kanu te se ku kanu koy awa duina nyuman damina na yede hari biya bende awa jiyan laba bende kidende ka kuma nunu ya laka hak nyuman dama ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين